kukala maiga akana sigi uka marashi ka batru union chala ngawlu nana ka fa ko mi sogal kukala maiga wati tabulo wati krengren tabulo am domna kom bi M5 pera ukama Mohamed Ali Bachili Ali bi akmara ako M5 pe abe tabulo muna ina fa ko bi ne wuli ka jo o maka jona la ini ye fam ye Abu Safna jada ko la ini ko atna soro tukushila o sabuge fo gouvernement mu no kun sigilo senga no be badaw fanga okufo oli ya ida ka fa ko o gouvernement o to le fela ko bi o to le fela ko shidi ganna manya ka fa ko gouvernement sigira gouvernement mamu yera ba anyama yala no bora M5 pe ko na la olu ka akilina ta kunyoye ga ko be tabulo na fa ko bi Abu Safna jada ko yeta ko atikline yeta atikline yeta atikline fiu Bachili ani Sugal Chakma Sissoko Madame C Kadiatou Sow Modibo Sidibé ani Konema Sidibé nunu ne Sugal ka yeta atikline fiu kwa mwana kaminga ko jega tika klo kakane ko jega de tika kla ukaka ko fa mi odorode ora doke alors comment alors ko fa odeu Fatuke baka fola munye Mohamed Aidara Noyo Sherifu Kay ako munye Mohamed Ali Bachili ayira ka foko munye gouvernement no anyama ya be shokal ko kala maiga bulu ko aku ka don ka fo ta bolo munu buga ataka M5 pe segere Abu Safna jara ko fendo ulutina jenai bi wa ulutina jenai sini Mohamed Ali Bachili ako munye M5 pe munye gouvernement uka don ka foko munye M5 pe tu ka baraka mine ko wa wulika jone chesuru bala jile minake ka foko munye M5 pe gouvernement mena M5 ka a manipuler blé wa Abu Safna jara ko o méthode muye o ye bara muye o lutina jeno e blé o tina jena e shini ko tina jena de aywa o shogal M5 o nyama ya kalifale no abulo awo joro joli premier ministre do odo chef du gouvernement premier ministre chef du gouvernement M5 o fene kalifale no ama akanki isembo o do fanana aywa Otani Bachilu ka hagla toyo ngo Bachilu ka hagla de toyo olu ko ninga hakilina oye aywa abidame na mufie farama fen dama bi nyon kiro do ne bi nyondo nunu me nyon kiro do ne bi nyondo termawdo ni ye bolo ngoni ni ya ye da ko non ne ni nyon chilala na ta tulu no fa be kwa be fa no fe abara ko sebe c'est ça to ba ka kuma do akwa ay doni duda abana point final problème bene si tu fais ça là mais on va se taire. Mais t'as quoi de alors Amanda il vient de alors ado anda kengen ni ya do afo venda za Amanda de Allah kanye amina rabbi kuna foni fle ana sabaka bo indépendant ale konala Mohamed Aidara Sherifu Kay ale sebenigala Abu Safna jara ibunya obala bene kado ka fo Sherifu Kay amba foka walimando anaka kam kado ka fo bora krofa mi non 600 Maliker ako franchement c'est pas sérieux c'est vieux de M5 doit un peu de respect aux Maliens ils ont assez mangé notre argent choko ka bolo da dusula ay bon akabolo da dusula ne ko ma yini anga chokoroba no fe Abu Safna jada ko ta retraite politique la bana uku se bon ngo ndo sa ukato so uka misiru matrafa ala misiru matrafa aka se bo politique la bana ukato demso nga tonye ne bo koma doka koy o ba bolu nyana ko jamande tijo nu chokoroba ute doka koy chokoroba to ka hageto koy awo nga mena mi fie ne anga ni chokoroba politique man nu jamani sam bisaba be ka dafri dro ga halbi usonde ku se moro ali biute faka alors ali biute faka chokoroba to ka hageto kelema ka sama ute faka bla bana ay ta furo kona kata a nyanyini abana chokoroba jante ne furo kona abe bada ute ne ya almi dade iba fo kwati jamani ngono awo ay ta furo kona kata nyanyini abana ay ne kalen dabla amero na kombi ami ga nyere yini ibolo do biri kero ka fo neben tege do me boni sebe ka do ka fo mini o chwa ku leni pana ka keni aka bi so manda boli ay ka do ka fo niye Abdoulaye Jara ale ka sebe do ka do ka fo jere jekulu mimbe wali ma bi se ka fo ka do ka fo to mimbe jen kono a chwa ko human right ay ka do ka fo ko nunu ngeme ka jalaki bauta jalaki munu bi targe na fo anga fama no ye anga l'armée malienne ka fo ko fe mimbe talke ma fa wale do la ki ka do ka fo ko anga armée ko akeme ko kwe
parce que ba ka fala wiya do galolo nin jere jekulu min filɛ ni o ye organisation des droits de l'homme y'a dɔn k'a fɔ ninnu ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ min ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ adamadenw ka se ka u lakana a ka jan min bɛ talikɛ jo sariya ka se ka u laboli ko ni a bɛ wele ko human rights k'a dɔn k'a fɔ human rights k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye rapport laban dɔ bɔ rapport min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ talikɛ k'a daminɛ janvier kalo fɛn min bɛ talikɛ décembre kalo san 2021 na k'a dɔn k'a fɔ u ye rapport dɔ kɛ rapport min ni o bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 7 baɲango a k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ talikɛ civil la maa minnu bɛ ni olu tɛ fini donnaw ye ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye jamana kɔnɔden gansanw ye a bina fɔ k'a fɔ ko fali wale dɔ ta mɛ ka olu maa hakɛ dɔw sɛgɛrɛ min ni a kɛmɛ anw ka jamana camancɛ kɛrɛnkɛrɛnyana a camancɛ bolo kan k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni ka jalaki tali mɛ ka anw ka armée Mali k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ nin jɛrɛ jɛkulu in na ni a tɔgɔ ko human rights ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni san 2021 ye k'a dɔn k'a fɔ 2021 kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 7 baɲango minnu ni k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana commerçants don maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni jagomisɛnnin kɛbaaw don i k'a dɔn k'a fɔ sugu ani ɲɔgɔn cɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ faliwale caman de taalen bɛ k'a dɔn k'a fɔ ka nin maa kofɔlen ninnu k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ kabini décembre kalo tile 3 san 2021 ka se fɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan n'o ye mars kalo san 2022 ye kalo 3 kalo 4 baɲango i k'a dɔn k'a fɔ nin furanjɛ na min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa 100 ani maa 7 la ko olu de kɔni kɛra sababu ye minnu ni u bunana u nun la a tɛ b'a ka fɔ la ninnu kɔni ka rapport jalaki caman talen bɛ ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ wallahi a kalama k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ décembre kalo k'a ta waati la ka se sisan ma anw ka armée cɛdenw kɛmɛ ka wulikajɔ caman boloda wulikajɔ min ni o kɛmɛ sababu ka dɔn k'a fɔ bamanji wale kɛbaw k'a dɔn k'a fɔ ka fali walew ta k'olu sɛgɛrɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni ni a wulila maa o maa i k'a dɔn k'a fɔ n'i yera bamanji daga la k'a dɔn k'a fɔ i ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ jate kelen dɛ o de sababu k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée kɛlen bɛ ka wulikajɔ k'a boloda wulikajɔ min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ bamanji cɛ caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni anw ka armée kɛmɛ ka dankari olu la armée kɛmɛ ka dankari kɛ olu la k'a dɔn k'a fɔ dinjɛrɛ jɛkulu minnu filɛ diɲɛ camancɛ bolo kɔnɔ walima diɲɛ ka tɔnba minnu bɛ yen ni olu ko u ka wulikajɔ kun ye ka adamadenya k'a matarafa olu kɔni kɛmɛ ka jalaki kuntanw da jalaki minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni jalaki minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u tɛ kurungun na jalaki minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni tiɲɛ tɛ u bolo kɔni yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ anw ka armée mɔɔw la k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni u ye kɔrɔfɔ ninnu u ye a démenti u ye kɔrɔfɔ ninnu nkalontigiya u y'a yira k'a fɔ nin rapport min ni a bɔlen filɛ nin ye ka jalaki kuntanw ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni y'a yira k'a fɔ ko don nataw la k'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ n'a rapport kɛ min b'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ minnu talen filɛ ka olu sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ u nɔ tɛ a la bi u nɔ tɛ a la sini maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra sababu ye ni olu ye fali wale ta k'u sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ civil ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɔni ye marifa ta k'a dɔn k'a fɔ ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ka fali wale ta ka anw ka sɔrɔsilakaw sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni ma ɲa k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ n'i y'a jubɔ a ye ka segin n'a ye k'a fɔ a bɛ taa kun cɛ cogo min na a ye tɛ a dɔn dɛ min bɛ talikɛ anw ka armée la min bɛ wele ko offensive anw ka armée kɔni kɛmɛ k'o boloda maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko i yera kɛlɛ kɔni a daga la k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna maa bɔ maa yɔrɔ dɛ k'a dɔn k'a fɔ i na jadi wale kɛbaa dɔ ye o banna pewu parce que baga fɔla n'o ye Abdoulaye Jara ye k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni ko a ye nin démenti kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ u kɛmɛ ka fali wale jalaki ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ k'o de ye k'a fɔ commerçant dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ bɔ dugu dɔw la dugu minnu ni o cogoya ko bugu wɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ka se dangere ma ani wotoro k'a dɔn k'a fɔ dugu minnu bɛ yen ni olu ye sɔngo ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye k'a dɔn k'a fɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ commerçant minnu bɛ nin furanjɛw kɔnɔ ko k'a dɔn k'a fɔ fali wale ta mɛ k'olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Segu mara ale kɔnɔna na n'an taara Mopti mara o kɛrɛfɛ tɛ Kulukɔrɔ mara hakaja ka se o yɔrɔw ma k'a dɔn k'a fɔ ko fali wale kɔni taa mɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ nin yɔrɔw la ko nin caman de bɛ yen minnu ni civiliw don min bɛ talikɛ armée Mali la armée Mali kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye a démenti wa k'a dɔn k'a fɔ hakaja don nataw la olu yɛrɛ n'a rapport kɛ koyi rapport min b'a yira k'a fɔ ni u kan bɛ ko maa minnu fara olu fana n'a sɛgɛsɛgɛ k'a waleyaw dɔn nka kɔni an bɛ waati min na komi bi olu ka fali ma se maa si ma maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye civil gansan ye maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ i ye duguden gansan ye k'olu kɔni wulila ka baga maa ma o ma kɛ fɔlɔ nka maa o maa bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ ko fali wale ta mɛ k'i sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a kɛ jadima ka tɔnden dɔ ye walima i ni olu bɛ bɛrɛ bɛrɛ la walima i ni olu bɛ janfa kɔnɔ ni o bɛ ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ wa maa o maa k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ i ye marifa ta anw ka jamana in kan a ko armée Mali ko a tɛna i to yen dɛ parce que filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn indépendant Abdoulaye Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ne ye indépendant ne y'a bila mun ye indicateur de renouveau ne ba ale sama ka gɛrɛna abu ne ko ni human rights yɛrɛ
wati munna munye ibega fanga kume wati ni kumemi ogosabu 1 ogosabu 2 ni mbekera kumemi yumani wurati ma rapport ke o watu lo et c'est pas maintenant que mais beka offensive ke feran dabali bela dile bega sika se galon jugu wuya jugu ka da armée la ka sura rapport armée mama fa armée mana mama fa yesikale ne kali yesikano madi wali me be rebelu ka daga kono alors ni to daga kono c'était kima mandoro mun flani na atakira ngonu sura su kumara kodi sura do ya ila ka foko mandoro mun flani abu abara manu gode amano mundoro sura su ya sigike nu ya nyafiena abu safina jarebe joro ko sabuga muye population o ma chama ne be olu ni bamanchu dina marfatiki nu be ka baro ke ko be ndeu ni yero la ni bundira abana civil ko poto la koy civil ko toyo mais les djihadistes là ou bien c'est dina marfatiki nu mais sura su donné abada alors non il fara alors sura su tew parce que utisika ke sura se parce que uté jamani shika boloka nga nite balana wakati bala jele na on sigile nuni osobe indicateur duro no bone bale samaga gerna munya mamu kumando akono ni esiyo tamani maw ni yoro ka patri oye ako munya tu kono juguba mumbe nanga mako fure de wagadu ani drangale ibe na ka fo ko munye ni ndo akunte manena an walla kana bawye sadia ka binti chaw ka ira ka fo ko mate antife ka mashiye munun na ni tu kono naina no be wagadu ani drangale okofo patri baga fola namanya ka fo ko munye gelea obe faka do munye mali ne mortani o chelala ibe na ka fo ko munye autorité malienne olu ko ni yalla ni dimashi temane munye ni tu kono lamu flene no de fure de wagadu ane dirangale abu safna jira nu tu kono naye munye bamanchu kaleme ka tu nyaga dai abeni kana sanchama obo obita labo mbela jelen sabati o tu kono ni la ninga suroka firike munye an walla kana bawka o siratigalla namanya ka fo ko gelea ko be faka do an mortani chelala munye mortani o ko aleka mamun no fatura ni yoro ko fole na ko feran dabali be siga sigi senga to muna mamun yu ningena ko okaraba ko abu safna jara bolo akada uka an walla kana ba fene ya ka fo wala sa munye baran ko ni ko be siga no ko bulo ko feran dabali ka ke munye ni tukon na infle no waga duwe ko ta fara munye derangale ka ma shi kana munu yero ko na la ble ame domina kombi la ni kunta dawra koy abu safna jara munye mali de munu men yoro ko fole na ko ta fara munye murtan nga de munu men yoro ko fole na unni anu bolo na flo be siga kishi to muna ka nyaki ga bamanchu toro man fatri baga fola nga o kibara munna abina abu safna jara akeleme kololoide o kibara ko akeleme kololoy mamunun be no luka bara benno baga mara uma abu safna jara ku fana kule kanka abo akoni ko ndu zemna kalaje ko nga gelen foka foko aka gelen ko sobuge munye ma chaman be ulubeta labene ka munye ni tukono tuguna ina no be wagadu okofo ani derengale okofo dina marfatiki nunu chaman de abu safna jara ulube kan konna ina abu safna jara ako munye anga gouvernement dimashi temene no bena munye marsigalo klita ani saba uko ne kuna foni ka boka binti chawu ku te feka mashie civili ka foke na munu wagadu konna la derengale konna la abu safna jara ku te feka shie abu safna jara anga mlakana ba ya ira ka fo la ni kunte dora ko munye mani fu masaka lakana to muna mortan nga de munu be ko fali biga ta ku usegere mali de munu be ko fali biga ta ku usegere ay rabuga siga na do nyana mortan nga masakew olu sigalendo awna abu safna jara ko la ni kunte dore ni ko nunu bala de masaka nyeni to muna jinyama jolina nga fatiki baga fola ko ngoni keleme gele ame domna na foko bi mamunu be no luka bara benno baga maroma ni yoro ko fo ina olu ya ira ka fo ko ni tare na atala abu safna jara ko bara ko abina gele ko so ka bena gele foko foko abe gele ko sabu ko olu ga munu o te bani yoro ko fo lena an arme dunya ira ka fo mama de yira ni tuko na no be wagadu ko fo kata faramu ye derengane ka iye civilier abu ika ko bana okay ni yera atuko na la ikara civilier wa ikara japo ni make yoro wara surasi o matibo malaw abada afora de ma kana do twingo no mashi abo fora de wagadu armete mashi kana do ma o ma ni yera kono ibe bunte o kanke koma aywa mais c'est ça baga marala munu ba rola ul jene tanaide baga marala ma jena do ma jena no mais na fora ko mo kana ta limite mi gono ko limite éviter ke ko éviter dron ko nga galene parce que mo te mo do mo la ko abada alors fora de wagadu ibaye ka fa muya attaque chama metaka nga armée secret abe bon tuko nani
hale be munun jasi ko nampala munun filani nampala nunu be attaque wakati muna a bɛɛ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye ni forode wagadu in kɔnɔna la wo sɔrɔ su dɔ y'a yira k'a fɔ forode wagadu abu i bɛ don a kɔnɔ tile kan dere fɛ i b'i bolo kuru i yɛrɛ t'i bolo kuru ye kojugu o bɛ kɛ dɛ ko in ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn Abu Safina Jara mun ye faali mun n'o taara ka Moritani ka denw kɔni k'o sɛgɛrɛ an ka lakanabaaw kɔni y'a yira mun ye Moritani masakɛw la ko anw nɔ tɛ bi wa anw nɔ tɛ sini wa u bɛ ka waati min yɛrɛ kofɔ ko mun ye Moritani ka den minnu sara o waati mun na o waati yɛrɛ la a yira k'a fɔ anw ka lakanabaa yɛrɛ kun tɛ nin yɔrɔ in na wa anw ka lakanabaa ni yɔrɔ kun ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la mun ye an ka tribunal militaire mun bɛ yen o kɔni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko mun ye enquêtes bɛna dayɛlɛ maa minnu kɛra sababu ye ka Moritani ka den ninnu kɔni k'u fa Abu Safina Jara ko don na nataw la siga t'a la ko bolo k'a bɛ ta ka da u kan nka fɛn min kɔni jɛlen i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ Moritani ka den ninnu bɛ fatu don min na a donni kama mun ye an ka lakanabaa foyi kun tɛ munumunu na yɔrɔ in na awɔ ne cɛ an ka lakanabaa foyi an ka makunde u ka ɲɛɲini ko ji ɲɛma jɔlen na u ka sɛgɛsɛgɛ ji ɲɛma jɔlen na an ka maa kun tɛ o ayi Moritani ka den minnu bɛ sa ye minnu sara yɔrɔ in na ye Abu Safina Jara an ka sɔrɔsiw kun tɛ a don kun tɛ u kun tɛ yen ayi an ka sɔrɔsi kun tɛ a don aw kun tɛ o parce que fɛn dɔ don a ka faamuya kosɛbɛ ka faamu kosɛbɛ parce que anw ni jamana damadɔ frontière bɛ anw ni jamana damadɔ cɛ n'o ye Niger Mauritanie a fɔ man di de ko ye Abu fɔ man di dɛ mun ye fɔ man di ko in jate ka minɛ kosɛbɛ dɛ n'o tɛ Mauritanie janfa b'a kɔnɔ dɛ tiɲɛ don Mauritanie y'a ka frontière dayɛlɛ anw ye waati mun na mun ye CEDEAO ye embargo ta k'anw sɛgɛrɛ Mauritanie y'a ka frontière dayɛlɛ anw ye an b'u fo la kosɛbɛ o ye fɛn min ye olu b'u ta sɔrɔ anw fana b'an ta de sɔrɔ u t'a d'an ma fu koyi a ma k'anw ye fu dɛ u b'u ta sɔrɔ anw fana b'an ta sɔrɔ nka k'a daminɛ 2012 la ka na bila fɔ bi la i b'a ye k'a fɔ ko min ye jadisi ninnu n'o bɛ diinɛ marifatigiw ko fɔ Abu Safina Jara a caman boli ka t'i dogo Mauritanie o bɛ kɛ dɛ hali n'a y'a sɔrɔ frontière dayɛlɛlen kɛlɛ in daminɛ ni sisan cɛ e ye attaque mɛn ko a kɛra Mauritanie fiyewu i y'a mɛn nin ko ninnu si dɔnnen don o tɛ kɛ c'est à dire que a dɔw bɛ yen an ka armée mɔgɔw b'u dɔn koyi a minnu bɛ yen n'u bɛ fini guloki jɛman don mun ye tilegan fɛ sufɛ olu maa kelen de bɛ tila ka taa rébellion jadisiya ta u b'a kɛ ko in ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ko in ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ko nɔgɔya n'o tɛ ko in ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn dɛ ko in ka gɛlɛn a b'o de gɛlɛya dan ye ko sabu kɛ waati sera u bɛ ka population civile mun fɔ o ni jadisi ninnu ka dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na kɛ kuma problème bɛ yen nin problème bɛ yen don ne yɛrɛ jadisi kɛrɛfɛ munumunu na e y'a dɔ ye kɛ i y'a dɔ ye i y'a dɔ ye ɲangili min bɛ ta ka jadisi sɛgɛrɛ o kelen de bɛ ta k'i fɛnɛ sɛgɛrɛ zo ni zo bolofɛn zana a bɛɛ kelen même chose kunnafoni kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ ayiwa mun ye studio tamani maaw olu ka kunnafoni don i bonya o b'a la Pelekari b'a fɔ studio tamani maaw an n'u fo k'u waleɲuman dɔn ne na n bolo don na bɔdi sɛbɛn bɛ ni o cogoya ko le soir de Bamako la Laya Jara Laya Jan Laya ko di ka sɛbɛnnu dɛ Laya ko k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana in combattants ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ jadi wale ale kɛbaw walima diinɛ marifatigiw a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a bina f'u ka ɲɛmaa kɔrɔ dɔw falen kɔrɔ kɔfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa kura b'a fɛ ka foni dun ni o cogoya ko Abu Hassan nɔ Abu Hassan nɔ a fatura ale ka ko banna pewu a ka ko banna maa fiɲɛna a ka ko banna a banna nka sisan i b'a dɔn an ka jamana ye kɔrɔfɛn fa fɛ bi Abu a golobalen don dɛ a goloba mɛ dɛ kosɛbɛ ko sabu kɛ Nizeriya Boko Haram maaw u bɛ yen siga t'a la dɛ jarisi ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan sisan a bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan sisan wa maa mun fana bɛ k'u jukɔrɔma tinti a dogolen tɛ maaw la dɛ ayi dogolen tɛ dɛ a dogolen tɛ maaw la dɛ jamana mun bɛ k'u jukɔrɔma tinti jamana mun dɔw bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Abu Safina Jara u dɔnnen don olu dɔnnen don nka Java a yɔrɔ ka jan dɛ nka nin bɛɛ ye Faransi Sonkɔrɔ jugu a bɛɛ Faransi kana jigin a bɛɛ bana nka Abu Safina Jara ni soden ma ban tɔn kana taa tɔn sango fo ko in bɛ wɔɔrɔ de la ko in bɛ wɔɔrɔ de la siga t'a la
Fatiba Falani o ye Laya Jara ye. Laya a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don. Hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ barikani la. Olu kɛlenkɔrɔ kɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka u ka daga kɔrɔw bila anw ka jamana in kɔnɔ. A ka jan min bɛ tali kɛ anw ka Mali sɔrɔsilakaw la ni o bɛ wele ko les femmes. Ninnu gɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda. Min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ marifatigiw la. Bundeni ni o tɛ fila ye. A k'a dɔn k'a fɔ ko a taa mɛ k'u sɛgɛrɛ bi. A gɛlɛyara u bolo dɛ. Fatiba Falani o ye Laya Jara ye. A kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi. A bina fɔ jadimaw ko u b'a fɛ ka ni kura don u yɛrɛ lɔ k'a dɔn k'a fɔ a bina fɔ u kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔn k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ armée ka wuli ka jɔ la armée ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye u ka ɲɛmaa caman de tun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kɔsa in na armée ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye k'a fɔ ka olu caman bɛ yen ko u fa k'a bina fɔ hali bi maa ninnu dɔɔni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka maa wɛrɛw sama ka bɔ fan wɛrɛw fɛ a ka jan i n'a fɔ i da sera Boko Haram ko min ma a bina fɔ u ni nin Boko Haram taa se k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu wɔɔrɔw ma minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ tali kɛ diinɛ marifatigiw u jɔ la kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ u kɛmɛ ka ɲɛmaa kura dɔ k'a sugandi min ni o cogoya ko Abu al-Hassan a k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛmɛ ɲɛmaa kura ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin ɲɛmaa kura ye ko kɛmɛ ka jadimaw k'u fara ɲɔgɔn kan jadimaa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ Mali ani Muritani furanjɛw la ka se Burukina furanjɛw ma tɔni minnu ni olu tora k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na a ka jan min bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ caniwalew k'u ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ Fatiba ka fɔ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ barikani ale kɛlenkɔrɔ kɔ k'a ka minɛnw guru k'a dɔn k'a fɔ ha ka jan ka se Union Européenne olu sɔrɔsila ka caman de ma k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu caman bɛ yen minnu ni u ye anw ka jamana in bila i n'a fɔ kabini o waleya in ko o kɛra kaban a ye k'a dɔn k'a fɔ jadimaw ko u b'a fɛ ka ni kura don u yɛrɛ lɔ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko armée kɛmɛ ka maa caman de fa u rɔ bi a ye k'a dɔn k'a fɔ u ka maa kuraw b'a fɛ ka foni minnu ni k'a dɔn k'a fɔ o cogoya ko Abu al-Hassan a ye k'a dɔn k'a fɔ bibi na ko i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye maa kura ye min ni a b'a fɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko diinɛ marifatigi minnu kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Yadi Agali k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ale kɔni a mankan sumamɛ hali ni a y'a sɔrɔ a ma faga an ka a mankan a kɔni sɛbɛn sumamɛ nka armée kɛmɛ ka fali caman ne ta k'a ka ɲɛmaa caman sɛgɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaa kura minnu ni olu b'a fɛ ka bɔ dɔw yɛrɛ ka fɔla k'i k'a dɔn k'a fɔ ko Boko Haram ko a n'a ye maa ninnu senkɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u b'a fɛ ka reconstitution ka o kɛ n'o ye ka segin ka u ka groupe k'a dilan tuguni walasa u bɛ se ka na dangari waliw k'olu ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ko cɛncɛnfuga a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o ye Mali ye Burkina i k'a dɔn k'a fɔ ka se Niger ma ninnu yɔrɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka u ta sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ Bamaji wale la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Burkina nka min ye Niger ye hali bi k'a dɔn k'a fɔ yen maa bɛ se k'a fɔ tabarikala dɔɔni ka jadi wale u ka ca ni a ma se yen kosɛbɛ ka se o dɔ ma nka Mali ani Burkina an bɛ waati min na komi bi a jadi wale maaw ko u kɛmɛ ka daga u ka miɲɛ a sɛbɛ dama nin yɔrɔ in na nka armée Mali kɛlen kɔrɔ ko ka victoire k'a sɛbɛ kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamaji wale a ɲɛmaa caman na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi a tɔni minnu bɛ yen a k'u b'a fɛ ka reconstitution n'o ye ka u fara ɲɔgɔn kan kura ye a ka jan kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ ko don dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko Bamaji kelen-kelen minnu bɛ yen k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ frontière dɔ kɔnɔ min bɛ tali kɛ Menaka ani Anderbuka ni olu furanjɛw la wa min bɛ tali kɛ Lajɛrɛba la ko u y'o kɛ dɛ Lajɛrɛba in kɔni k'a dɔn k'a fɔ mun de fɔra a kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ka fɔlɔ ko u ma o hakilina sɔrɔ fɔlɔ wa u ma kunnafoni sɔrɔ u ka min ni a fɔ mɛ u ka lajɛrɛ sɛbɛn nka a kɔni ma kɛ cogo o cogo maa ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a boloda k'i n'a dɔn k'a fɔ ko hakilina dɔ bɛ u la kuma min bɛ tali kɛ anw ka armée la n'o ye les femmes ye k'u k'a dɔn k'a fɔ u ka wuli ka jɔ u k'a boloda jadimaa tɔni minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u b'a fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan a ka jan ka caniwalew k'u ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko armée k'a jɔ a jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ u kɛlen filɛ ka ɲɛmaa kura min dan ye o cogoya ko Abu al-Hassan a ye k'a dɔn k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jadiwaw u ka jadikɛbaw walima diinɛ marifatigiw u ka tɔn a kana se ka yakubaya tuguni anw ka jamana in kɔnɔ Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don soir de Bamako Laya Jara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye Seydou Dansogo an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ Kuyati k'a fɔ a ɲɛna ko a Dansogo Abu Safinɛ Jara an bɛ taa mun ye soir de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Maimuna Dunbiya Fakoli kumara a ko ka ɲɛsin Mali Faransi ani Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛla o la Union Européenne filɛ ka condition minnu kɔni ko olu da nin ye k'a yira k'a fɔ ko n'i y'olu to an ka jamana o kɔnɔna la ko nin condition damadɔ de bɛ yen olu bɛ se ka to an ka jamana o kɔnɔna la n'an ka marabaw n'olu y'o condition ko respecté Abu Safinɛ Jara ko olu bɛ to yen Union Européenne awɔ mais
aïwa ni condition ni si ça ne aba favoriser y a pas de problème fana t'en favoriser anta tout tala de abada teme Fatigi baga fola ako muy ni ko nunu ko ni Abu Safna jara munye janfa jando de dalendo munye colonel Ashimi Koitaye aki farati kosobe akanata bijay ngono okay aki farati le janto Fatigi baga fola muy maimuna dumia ako kibara ko ni ko osorola ka bo munye Union Européenne mawira yiro uka mamumbe no de Joseph Borrell ko aye bataki chikana di Mali fama ma kaira ka foko munye Union Européenne na manya ka foko olubinato anga jamana okonala ga munye ko toli Abu Safna jara ko condition o de ba alade ko luka toya Abu Safna jara ko condition damado ko oba ala wa condition folo ye fe muye Abu Safna jara ko lunne keleke chamun no oluba feya na be risuka keleke choko fo Abu Safna jara ko opération ko kele ko atike yoro kelina bada ko bebi ka keleke ifan Fatigi baga fola ako munya anwa jamana maragol olu ko ni majabili ke kanya shini korofay mafolo gago mu colonel Ashimi Koitaye akangi akli jagabo kuraye ka akli jagabo kuraye ka seginga akli jagabo ka soro ka jabili ke kanya shimu Union Européenne mau ukani condition mu nu flaga atani Abu Safna jara ako ni ko njete mina kalaje Ashimi Koitaye kage farati koy ko sabuge ni condition mu ndale Union Européenne mau fe Abu Safna jara farati danga ko amo okonna ula Fatigi baga fola ako abisega famia toji munye Union Européenne ale de bola ka ira wati temununa ale ka keleke chamunu no lubanga jamana kono Abu Safna jara ko olune Wagner ko oba anwa jamana kono olune Wagner tnasika baraka nyan fe tukushila ga Abu Safna jara o shuma ko oduguma je munye o Union Européenne kele ale de blaga bataki kochi kana di an marabama ka ira ka foko olube fakato anwa jamana okonala ga ni condition ko odeba ala Fatigi baga fola munye maimuna ye ako kunjumani la nunu segunu ko ningali tomu ko abesigi akoni dio ko njata mina kalaje abeni ngana wati ni bo muye Union Européenne fokata fara munye Faransika ya ira ka foko luka keleke chemu no luba anwa jamana konnala ko lune irisu ko keleke chenu nu tsika baraka nya fe tukushila usira tigerela ya ira ka foko luka keleke chemu mbi Abu Safna jara ku bela delemna segingo bara ninko oboroda ko sabuga kunne keleke chemu mbi no be irisu ko keleke choko fo wira ba foto ko na Wagneri ko lune Wagner tsika baraka nya fe ukatake Fatigi baga fola nyafo ako an marabau uluko ni ya rula abeni na wati jambo anya kuma funyena abuga Wagner ko kuma mfo Wagner ta anwa jamana kona yati wa Wagner ta anwa jamana kona shini femu ko nin jelendo irisu ko ninga mawba an fenya wa irisu ga mamun do unna lente dora la koy Abu Safna jara marama fen kura munu na nya sa irisu bulo akwa kalanchen nu na lendo wala saka anwa lakana ba ku kala marfa mesaka ci tomuna unna kunde dore ka anwa lakana ba nun ku jo kala yara fere absaka nyo bulo tomuna Fatigi baga fola wati muna ko miye Faransi ale ko ni Allah ni ka foko abina ka keleke chow barkani ale bugu sulu sala dondoni ka bonu yo doni Faransi re ibena ka foko ko keleke chow do be o ko ni ayira ka fo ni ndo ko yira kono la kuna fondisira do ko ni o fe ayira ka foko munye Faransi sikata la ko Faransi ni jekuli no be Wagner ko fo kutna sika baraka nya fo tukushila ko ka ko Faransi ko ni mena feran dabalke munye sa eli yira kono la kelen ko lutunu bolo jingko ku bena temena aye wa muye burutna keleke chow foko ta faramu Niger keleke chokwa olubna feren dabalke o jamana fly ni ku dema to nguna u kana to ka bintore su o konna la Fatigi baga fola akoko ngoni be tabulo na foko bi abu ko ngelando foko afoko agalera ko sabuge Wagner ko kuma munna ben nanzara da ko nata muye jamais kalo temene nyire ibena ka foko muye Fransira marabau ya ira ka foko muye Wagner ko o cheke masaba foko na bla muye o cheke menanina ko lu surutula anwa jamana o konna ula Fatigi baga fola akuna manya ka fo abu ni ko men tabulo la Union Européenne ado kunya fo kwa keleke cho beta ga kla kana fo tuni kwa ka keleke cho kutita ay ko ni so mun ko poser ka ira ka fo ko munya ane irisi ko irisi keleke cho mun ma on fela ko ano luka opération ko atiga yoro kele ko na marabo jena no oye ko oluka keleke cho bitua aywa ko na jena no ye ko olu bitua ko inga gelene akagele Abu Safna jala Fatigi ba muye maimuna dunya ako muye Ashimi Koitaye aki farati kosobe ko sabuga ni barakele ni flam ni condition kelemu o flaga mun data ni Abu Safna jala wiye ni barakele ne tani nga karafika asegere ko soka wole bla munye autant au ma mena mu vie c'est-à-dire que koro de besina akanye fo mali dunya no ka fam kosobe
yoro nyabala esrebele nungulendo ni wati la bayna wulentea kojugu yoro wulendo ka kuma cara sa yoro ka kuma challenge voilà là-bas messe na sisa ono lu mona chino na jien don odo Abu Safna Jara fera jumede mina fo kuma jumede mina fo abena fo de ko Mali étape gata bimuye moko blenu quoi obu fo ba fi ko de la ni ke donc obu soroka wole bla otama wallahi indépendance ko be soroka nyini abana ila ini te dore ni ko la kan kishuma ay la ini te dore ni ko koy c'est vrai mais ambe do de ke atinya c'est vrai ala ini te nyaw o frère de dabato flu bulo neta c'est ça fo asawadi ngadu madi bo frère de dabato do flede de ça veut dire ko buka moyen bere ni muje otame se kana anwa jamana en koran fanya fana tukumna o frère bere tikato fleni ni ay esrebel bo wuli ko ka kuma chama fo tour samala ye chenu buklele nga jo kala de ba kono bo la ni te dore ni ndoro do abu abara iba fo ni kuma ifi na bi la ni nde na chira on esrebel manu nyon chilala asiyawo semawo na chira anu che jema dungu da mi domna ko bi wira ba do fem ba kono ubado na nzoro bina soro ka wuli ka fo ko don ko bi mi ka take moko ka c'est ça bi mi na take moko blenu ka donc mun ne be fo la ça am accusé utina afoku ba accusé mais mbini feran dabali bele be ga sigi senga utan siga na tukum nango jamana kono na tinya de atinya a janfa Abu Safna Jara nya to fo itala janfa inte réalisé même na dumia ko nya ira ka fo munye Union européenne u flaka ni condition muninka asigita munye jamana fama no be colonel Hashim ko ta ko fo akli jagabo kele akli jagabo fila akli jagabo saba Abu Safna Jara akasoro ku jabi okay no te jamun dalendo akana biya hono de do ko abita ay take ni ko bita ayta taw tese e ka fo ku be condition woro poser awdi ya fo ko munye irisuga kelege chemu nana on fenya akoko wakneri anya yira la ka fo ko wakner ta on fenya fam woni jelendo irisuga kelege chemu ma oba on fenya ni watina una gunte dore anga arme anya minen kura munu san irisula ko polo una kuye kana anga le fama anga arme odike o marfa nu manipulation misika manipulate ko muna una kunye odi c'est ça anga orte to du faina wala mafuye wa fora akoko onata be ko olumunu bia ko anolu sika cheka barake nyonfe uma foti ko onata be ku ne utsika cheka barake nyonfe na klela kana kanu tuguni ko abeto ya ko gago condition mun no oba ala on est membre de formé une européenne soit de formé ko osrasu kana fara abada isuka mamunu ma anfenya ko lu kana fara lu ka abada ko akeleke automake malisa jando ayu formé o mais auto de unia uklela ku kando tuguni ko muye irisu jana ko irisu ba anfeya ko mais ko na manya ka ko olibe toya olibe ta operation na yoro mununa ona irisu ku tike fangele fe ko operation yoro tike kli ko begati dana o laban jume o laban te uyele dama kana ashunyo nga duno okay o mana suru duno nga tuko na wuta atina wuli okay atina wuli abi wuli ngatinya de atinya atinye tio wala atinya abada atinye ibolodo iklara aywa abana angata c'est bon angata ibolodo dusula ana dusuma bokoy na dusuma bokoy abu ibolodo dusula dusuma bokoy abibe ni anga nyemo wunye be nbela asimi gwetawo na dusuma bode nunu ye shwa mindu asimi nunu nya jukoro jimi ibado na dusuma ba femu yira la ngali ko la ibado we mali demunu be ni doina mali domunu me am domna kom bi no lo falando munye jamana jugu kan ya otibala o abu lebne dabali ba otibala nota jamani ndibi
Nansala koni atibi bete bele kadu ka fo ne ben tege do me boni sebe mini o twa ko Nouvelle Horizon ay kadu ka fo Mamadou S Traoré ale ka sebendo kadu ka fo dangoroba mi meni o twa ko Etienne Fa Kaba Sissoko ay kadu ka fo trata na tay ni mars kalo clé moi ani flama ay kadu ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko nani liberté provisoire ka kan nano manga ko obi dano tige o dano tige ko blame ka trata na tay ka kono awo ablala awo amabla folo de Etienne Fagawa awa mabla parce que baka fele kadu afoni oye Mamadou Essi aya yira kafo abi kalo fla bobi nye chemi vle ni otwa ko Etienne Fa Kaba Sissoko kadu kafo ko adatuguleme kadu kafo mi metalike maison centrale d'arrêt de Bamako la kadu kafo économicido no ye kadu kafo soroko abi obaro nyedo kadu kafo o kalaba kramo dona kadu kafo Etienne Fa Kaba Sissoko kadu kafo tratado ni obena kunungoma mars kalo klitan ani duru kadu kafo Etienne Fa Kaba Sissoko ko tara juju nyogoro tribunal de la grande instance la Bamako communicati ale kononana ay kado ka fo mi metalike liberté provisoire ko la ay kado ka fo ko utangu me kaseka unyeyini parce que baka fola kado ka fo ni ndangoro ba mi vle ni otwa ko Etienne Fa Kaba Sissoko ma dogolende onga jamani ngono ay kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo anomine na sababu kado ka fo korofo chejugu do be abina fo akeme kulu sarada wati temenuna korofo munu metalike kado ka fo mi ni abawule ko stigmatisation kado ka fo no femi metalike danfaraw la danfaraw kulu dossier ni nyanje wa kado ka fo region kono na femi metalike discrimination no ye ka dofsa ya doye walma ka danfara ko odo adama do ni nyanje femi be wole ko trouble à l'ordre public no ye ka jamani kono do ka ambo andablo ka femi metalike bagabagali ko la kado ka fo ka mau jawli ka ubla ko kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko fo ka tasi kado ka fo diplôme ko ma ni metalike fo usage de faux diplôme universitaire ay kado afo abina fo Etienne Fa Kaba Sissoko don temeno na ko anodona ni bela jelena ay kado afo ni njala ku de taraka sekere wure sababu ay kado afo docteur Etienne Fa Kaba Sissoko kado afo ni soro ni kado afo mi metalike soro ko u kalango la kado afo mi metalike soro ko ale kalango la ka bara nyeshine me umane ulay kado afo Etienne Fa Kaba Sissoko ay kado afo adatugule abi kalo fla bobi mi metalike liberté provisoire ko la anano femo ko ubeko nyeni ame wati me ko mi bi parce baka fulani oye Mamadou Essi Mamadou S Traoré kado ka fo ale ya yira ka fo ko wati jumena Etienne Fa Kaba Sissoko ana liberté provisoire ana sorode ay kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko kabini janvier kalo temenena Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo anomenena sababu ke kado ka fo ni ngoro fo chejugu munu ni ambora khandase uluma ay kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko anomenena ka sababu ke ulu yere ay kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko mi metalike tribunal de la grande instance la ko kati twala ay kado ka fo kunungo ako atare présentation konana kado ka fo ukalla unity dorere mi metalike kado ka fo liberté provisoire abisego soro tugumna no ye akaseka na so tien bodda kaseka soro aye tugumna Etienne Fa Kaba Sissoko ay kado ka fo kabini kado ka fo janvier kalo kletan ani mi metalike janvier kalo kletan ani durula Etienne Fa Kaba Sissoko anomene na ka saboke korofo munu ni anyolu fo la fi mi metalike janvier kalo kletan ani shekina commune kado ka fo tribunal de la grande communicateur grande instance ulu ye adam amine kado ka fo mi metalike adatuguli la kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko abe maison centrale d'arrêt la abe wati me komi bi Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo dangoroba mi ni atwa ko fo de fleni ay kado ka fo wati temenu na kado ka fo mi metalike ambargo la wati mina alefana abina sike anga jamani ngoro Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo akumana radio sodo la akumana kado ka fo media safe mi ma yira ka fo kado ka fo femi metalike yomwa ani sedawo ale ka ni zoro ale keto fleka an kado ka fo ambargo mi an segere ni ka ambla barko kono fo mi metalike Etienne Fa Kaba Sissoko la aye korofo fo mun ba yira ka fo ni amargo na sigira an ga jamani ngono ay kado ka fo abina ke gele a chamanye kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko aye korofo fo ado kama jena adoni kama ba fo ka fo jamani ko awuli todo mi metalike kado ka fo ni amargo ngara sigifen an ga jamani ngono Etienne Fa Kaba Sissoko aye korofo fo mi jamani kono do njawuli kosobe wa adoni kama ni mi akorofo la ka se ado kama kana bla bila akuminyala ka fo ko nyamati jamani nzoro balula Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo ni ngoro fo temene ngoro kofe ay kado ka fo abina fo damunu ndara ka segere ay kado ka fo wale yaw kra o kofe de nunu ngara sababi kado ka fo Etienne Fa Kaba Sissoko atale fle yoro soro Bamako ale lycée bakono wati me ko mi bi abi kalo flani doni mo Etienne Fa Kaba Sissoko kado ka fo abe kasobola wa kado ka fo Bamako kasoboma abe okono we wa mi metalike liberté provisoire la nungo tarata do kado ka fo atara juju nyegoro juju koni ya jira ka fo ko fo kata
taa se mars nata in ma n'o ye mardi nata in ye mars kalo tile 22 tarata nata in dɔ k'a fɔ tarata nata in n'a nana a ka dɔn k'a fɔ liberté provisoire ni ani u ka kan a bɛ d'a ma ka dɔn k'a fɔ o na di a ma koyi ka dɔn k'a fɔ ni ani u man kan ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tarata nata in na a bɛ kɛ ten mars kalo ale tile 22 o y'a kɛ yanni o cɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a nɔfɛmɔgɔw la minnu bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ Etienne fa Kaba Sisoko ka a magɛn minnu bɛ tali kɛ a ka avocat la k'u kan ka dalu kɛrɛnkɛrɛnnen da ka di juges ma b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Etienne fa Kaba Sisoko wa man dalu liberté provisoire dira a ma wa a ti bɔ jamana in kɔnɔ bi a ti bɔ jamana in kɔnɔ sini k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a ka délibérés bɛɛ lajɛlen na n'o ye kiiri tigɛ a bɛɛ lajɛlen ye o bila mɛ ka avril kalo tile 13 kɔnɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ bɛ yen min ni o cogoya ko Buba Fane Fane waati min na i k'a dɔn k'a fɔ liberté provisoire kɔni taara ka di a ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a k'a dɔn k'a fɔ ko o ye coyi kɛ ka bɔ jamana k'a jamana kɔnɔ kuma min ye Etienne fa Kaba Sisoko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko liberté provisoire bɛna di a fana ma minnu bɛ k'a nɔfɛ gɛn ko f'u ka dalu kɛrɛnkɛrɛnnen lase min b'a jira k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ liberté provisoire ni a dira a ma a bɔtɔ tɛ jamana kɔnɔ kuma ni wele bilara a ma don min na a k'a dɔn k'a fɔ o don a n'a sin ka na i sarada a k'a dɔn k'a fɔ a kana kɛ Buba Fane ta o ɲɔgɔn ko ye dɛ a tiri filɛ nin ye min bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamadou S Traoré ale ka sɛbɛn don Mamadou S Traoré foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ indicateur duuru fo ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni a ye cɛ bɛ ka yɛlɛ mun na a ye bɛ ka yɛlɛ kiritigɛlakaw yɛrɛ ka baara la mais ils ont raison a n'o jo don o jo don a ɲɔgɔn kɛra dɔ la n'i y'a mɛn a sigira n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira a sigira de n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko liberté bɛ da fana ma fo ka na ni document kɛrɛnkɛrɛnnen dɛ ayiwa document min b'a jira k'a fɔ n'a bilara a ye don min na ni mago sera ma a bɛ wuli maa ti bɔ jamana in kɔ kan bilen koyi ayiwa o banna Abu Sabila Jara indicateur duuru bɔ n b'a a sama ka gɛrɛ na an ka taa mun ye Ander Bukan na an taara ye Abu Sabila Jara mun ye dimanche tɛmɛnen kibaruyaw carila mun ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o fɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigiw ye Abu Sabila Jara k'u ye ultimatum k'u ye o ci mun ye population d'Ander Aminata Bukan o maaw ma k'a jira k'a fɔ ko tile 3 de bɛ bɛɛ lajɛlen o bolo k'u ka u sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka a bila mun ye ko diinɛ marifatigiw ye o kunnafoni ni ka a cari Abu Sabila Jara nin ye kunnafoni jatigitanw don wa kunnafoni do wuya kɔni o yɛrɛ do koyi k'o sabu kɛ mun ye diinɛ marifatigiw an bɛ don min na ko bi u ja yɛrɛ tɛna se ka fariya ka taa fɔ ko mun ye Ander Bukantaw Abu Sabila Jara k'u ka yɔrɔ ka a bila nka fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kunnafoni kɔni ko a carila abu adamaden dɔw bɛ yen olu kɔni ja yɛrɛ kɔni minen tɛ cogo si la kibaruya kɔni o carila mun ye Ander Bukan yɛrɛ o kɔnɔna o la k'o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ mun ye Menaka o kɛrɛfɛla ninnu na nin waati na a gɛlɛlen don fo k'a fɔ ko a gɛlɛlen don mun ye diinɛ marifatigiw n'o bɛ jarisiw ko fɔ Abu Sabila Jara olu ni mouvement min bɛ yen n'an k'a ma mouvement pour le salut de l'Azawad MSA olu kɛlen bɛ ka masala ka sɔ k'a kɛ ta la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la a yɛrɛ k'a fɔ ko hali dimanche tɛmɛnen an ka armée malien o ye mun ye dagabana avion mun b'an wuli n'an y'a wuli Abu Sabila Jara a bɛ tiɲɛni kɛ kojugu an ye o wuli ka taa bondeli kɛ mun ye Menaka o mara o kɔnɔna o la nka fatigiba ka fɔ la mun ye kibaruya kɔni ko a carila ko sabu kɛ nin ye diinɛ marifatigiw Abu Sabila Jara nin y'u ka kunnafoni di sira dɔ kɔni o ye ka maaninfinw k'u ninkun ka a lasira ka maaninfinw k'u ninkun ka a min ka maaninfinw k'u siran ka u sigiyɔrɔ ko o bila Abu Sabila Jara ko nin y'u ka kɛlɛkɛ fura dɔ ye Abu Sabila Jara ko kibaruya yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ mun ye Ander Bukan yɛrɛ a ye dugutigi o yɔrɔ ka Ander Bukan dugutigi ko y'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ mun filɛ nin ye Senata k'a jira k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigiw n'o bɛ terroriste kofɔ k'u ye ultimatum k'a fɔ ko tile 3 maa ma de bɛ cɛ fara denmisɛn ma maakɔrɔba ko bɛɛ lajɛlen ka Ander Bukan ka a bila Abu Sabila Jara ko wuya don ko ŋunuŋunu kuma o don ko tiɲɛ tɛ bi ko wa ko tiɲɛ tɛ sini tiɲɛ tɛ awɔ k'an ka armée to yan ka jamana dugu dɔ bila pewu kosɛbɛ an dɛmɛ n'o waati kan o kuma taara bilen ayi o kuma banna fatigiba kɔni ka fɔ la i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na mun ye maaninfin dɔw bɛ yen Abu Sabila Jara u ni minen tɛ maaninfin dɔw bɛ yen olu dusukun ka fɛgɛn kosɛbɛ olu dɔw kɔni ye fɛɛrɛ dabali kɛ kabi u tulo don n'o kuma in na Abu Sabila Jara olu ye ji kɛ buton na ni k'u kunda mun ye Menaka o kɔnɔna kan nka n'i y'a maaw ɲininka u b'a jira k'a fɔ
nya kuma koni me chendo wa galondo wa Abu Safina jara ko oluto do o ga femu woni jeleno Abu Safina jara ku usebe ko silane no o le kala sobe ni ku boli Abu Safina jara munye fatirge bay ayayira ka foko ni wati laban nuna munye jari suye na betro su ko fo o kala me ka wuli ka job bela dilen place senga anwa arme ka laini e femunye ka on kungule na ka ayelma wala sa o ka lainu me so to muna ko ni o bara do fana yu ubulu ga amana ke togo munye fatirge bay ako munye mali fanga kwa nganjo anjoro la mali fanga anga feren dabali bela dilen oke munye manifu munu nube andar bukane no watina Abu Safina jara uni mesika kishi to muna ka bo munye dina mal fatigu niro kuna fone fle anya sama ka bo indicateur du nouveau ale kono munye sio tabani maw oluga fatir do ibonya obala nema ne kula foni na dimanche do ni charla fambe fe awo kasoro wuyado galo wuya fara be jadisi la sabi ta foko mu yira buga jadisi kala yira gele ma bule ba do ha mu buga jadisi kala yira gele ya bi an walla kana ba bulu abu ibado fe mu do wa dugu do be halbe oluma ani bi oluma jeya olu jelen tere olu be ka gele o dugu chama ne be an wa dugu chama tian fa ani koron fa na oluma jeya olu jelen te ni ko kibe dugu bela jele ka agoshi ka do na sa ti nyami wa abi nyami to do la fo judgment ka ke ala o de bi ka bara ngira suma yo bara ngela anga mo no te fare be en wati na jadisi ka foko e bina foko dugu de be do dugu do ma be ka fi kasa o fanga tu la blene fi kasa dam be bara ngela da o ni yoroni ni abu ko sabu ke ni ko kibe na buteni ke sa bundeni ke to do la e bi chanike de ibe chennike bi chanike ina chanike kusube uba boli ka tu nyami moula okay ibolodo ikadu wafo ambe do de ke hal jamani ala ka kolosuma parce que ala ka do jamani kono tilele ikadu ka fo membolo do sebe mini o twa ko le soir de Bamako soir de Bamako laya jara ale ka sebenu anga ta kalabankuru bela jeleme akalama ka fo kalabankuru ale sigidaye mini atengu me Bamako la hal ni ayasro atengu ne me Bamako la ikadu ka fo kate cercle o dugu dodo kalabankuru ngam so wa be de abe tadja tu be de abe ne mi be talige kado ka fo gendarme mum ni o yete fini dunawe gendarme mum ni olu be kalabankuru me watimna ko mi be mi me wole ko anarque à ciel ouvert ay kado ka fo hôtel sura fanto eble anarque à ciel ouvert inye inya wale nyana olu buta pingani kolokan kene kanda la hawla ibolodo parce que la ni obe wolo ko anarque à ciel ouvert ay kado ka fo ko ni wala chejugi ko abeka taka ikado ka fo mi metalge population na kalabankuru ka population ko wala chejugu tame ko lu segre brigade gendarmerie mi ni abeka kalabankuru ame wati me ko mi bi ay kado ka fo bela jele me akalama ka fo mali kono mi metalge kado ka fo vienti la vienti boli fe bela jele ni vienti kaka mobili ka damle mobili la boli fe senfla boli fe sen saba kado ka fo senani bela jele ko ni kado ka fo ko bela jele kan ka vienti ta me akalama ka fo ko vienti ni abita kado ka fo sangura vienti kado ka fo ale délai oye à partir du 31 mars vienti kore kado ka fo ni obi bolo kado ka fo bela jele me akalama ka fo tama bi se ka ken oye ka jo bi se ka ken vienti kore misali la en 2021 kado ka fo ale vienti halbi ame wati me ko me bi kado ka fo bara de bi ken ale ko mi metalge kado ka fo vienti 2021 na halbi mo bi se ka circuler ni oye to bela jele na wa oye jamani ka sharia kise mi ni kado ka fo obe gafo kono ay kado ka fo à partir du 1er avril no ye avril kalo kle folay mi metalge kado ka fo en 2022 vienti la o kanga soro jamani kono de nyuma bela jele mbolo no mayi bro ini minga kai kado ka fo ina onye fo asiriba ka fola mi nye kalabangoro ko na keni na fo kalabangoro ni onake jamani wora ya dana kado ka fo gendarmerie mi ni obe kalabangoro ame wati me ko mi bi mi metalge a police la kawla hakaja a gendarmu kado ka fo nunu ngoni keme ka wuli ka jo boloda wuli ka jo mi sababu mi meta kado ka fo vienti 2022 ame wati me ko mi bi ay kado ka fo ko ni vienti 2001 ni ya présenter ou là kado ka fo mami fa yere fa muna to mine no utamine kolo kan ku to mine
Fasiri ba fola no ye la jere le kon ya jira ka fo san 2021 vienti i ka do ka fo ni gendarme nu ye wuli ka jo nu ya boloda ay ka do ka fo mamunu ne lu siraba ale matrafa bawe vienti 2022 ka do ka fo ko ubi onyin nga nde kila ni vienti 2002 ma yi bolo ni metalke 2001 la 2021 na ay ka do ka fo ko una fere ni dabali bela jere tige ni metalke suro fela ko una omine la de wa vienti 2022 ka do ka fo bela jere me akalama ka fo ale barakan ka damle ka keni avrikalo ale klefolo on na manya ka fo o mase folo ka do ka fo ame marsikalo ale tonina 2021 vienti halibi obise ka barake wa ka to population ka se ka vague ka do ka fo population ka se ka munumunu zalo ko keni vienti 2021 ko wa mi metalke 22 la jele me akalama ka fo amine wati amase kani nunu ye imine circulation na nu ye mine patrouille sebe ni ma 22 yirawla ay ka do ka fo konye 21 yirawla ni metalke ka do ka fo corruption à ciel ouvert anarque à ciel ouvert akubo taki segrede ni ma war bo iteme dote ni ye wari mina na ye war di baga de be o fana che anga ni ndola ni ma di itita de ibeta itita mena mo fie ebije Abu Safna Jara ebije muto ko ayi jamuto kote mena mo fie filintigi filani mamu ga juga ma bodo mamu ba ka sharia do ba mais malien en bela de l'impression tout le monde avec cette histoire ni que me fladi bon bela de l'impression bolo ko de mai be pression do uya mi sisa ira ba do bingel tala ki segre kana gini nga foko wa ko iba di nye bigandi kana gini ngo fo mais ni ya bo ma mineke abe minene abe minene ni ya di ma mine tawo sinon mali sara ira ko na 2021 ko ni vienti kalo soba janvier février mars le 1er avril au cas sur abe faso de nyuma be o de foro mais marsi ma safolo o ma safolo e jagoni fi o yure noy la jara ale ka fola ku ka do ka fo bara abe anga mawblo ka do ka fo mi metalke fe mi metalke autorité la ngren na chamanjoro fa ay ka do ka fo ko bara be ublo ka do ka fo mi metalke refondation na amanya ka fo ko refondation ko kuma ni abi fo ni abi ke bela jele me akono kuma ka do ka fo ministre somi ni o ka bara nyeshin me protection civile ma ani sécurité koma ay ka do ka fo ko anyema ya so ku interpeller lendo ko ka kuna fo kada ukloka wala chejugo mi ni abeka ke kalaban guru ka fe ngere ne kado ka fo porteur d'uniforme mumbe gendarme o yir talike a gendarme la kawla na manya ka fo uye mo me ka soro janvier kalo avril kalo ale masefolo san 2022 vietiko o masefolo mamadu udara la talike 21 akuka to mo ka circuler ni oye direction générale de la gendarmerie kado ka fo ka se kado ka fo direction générale de la gendarmerie ni protection civile nyema ko ka fo ni ko ka teme u ka lame kado ka fo wala mi ni abeka ke ka fere ni dabali bela jere tige se ka dabla to asirfle anye mimbo ka do ka fo soir de bam ko no la ya jara alika seben la jara fole obetani nga asegere Abu Safna Jara anya ira kan mola ko anwa dogona ga famando de Bakar Gindo Bakar Gindo na sigiro benembe munye erma kono konnama ni wati na anale no ne daga bana furaye fura munanga mako furdum fura no estomac ko fo infection fo ka ta fara munye kulsila la koshi uka ane munye muso munumbe ni wati na ko banendu chawla Abu Safna Jara ni ne Bakar Gindo nyanye muso sikata la be so Bakar Gindo abi nyo abe mini era ma kono ke ni muso ba me chela wa awo afra be abi aramu abi ine Bakar Gindo kana nyanye dro o fara bi ke wa abi ke aywa Bakar Gindo asigiro beneme erema kono okonama wa bara musani chama aboke ga ka bara benente made ko sobke boutique firla odo munye Bakar Gindo aka negodurusra o de 72 74 54 98 72 74 54 98 Abu Safna Jara wati asira munye dogodoga ambassadeur nobe Yakuba Gindo ko fo ala ko mbeki bole ni ka sebe khorosh ya wati ko na asebe khorosira ni alama bashureke shini amena nyonsoro ya